Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan Kantan Media ale ka jasiraw fɛ Facebook ka YouTube kan ani groupe WhatsApp caman kan. An bɛ foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Ko nin y'a ka bamanankan kunnafoni waatiw selen ye. Foli ye k'a lase an dɛmɛbagaw ma. Agence Dunuya min ma ɲɛmaa ye Elhaji Amadu Mayiga ye. O k'u bɛ wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, ko hiji baaraw olu daminɛnen don ni o y'a tɔgɔ sɛbɛnw ye, k'a ye wuli joona ka na o tɔgɔw sɛbɛn. O kɔfɛ Agence Cuba Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Mamani Tarawele ye. O k'olu ka hiji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ ni ka fara umura baaraw kan, k'a ka wuli ka na o tɔgɔw sɛbɛn Agence Cuba Voyage la. O kɔfɛ Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Lamini Tarawele ye. U sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Kalabankura ACE ma, kɛrɛnkɛrɛnna 30 mètres yɛrɛ da la. O ko décembre kalo in kɔnɔna na, olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn aw ye. Umura min a taa ni ka segin 2 millions bɔɲɔnko don. Agence STV k'u wele bila bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, aw minnu b'a fɛ ka taa umura kɛ décembre kalo in kɔnɔna na, a ye wuli ka se min ye STV Voyage u jabala la Kalabankura 30 mètres la. Sirifukɛ ka fura Panacée d'Afrique nin ye kabako fura ye. Farikolo banaw, fasaw, a jɔyɔrɔ ka bon nin bɛɛ lajɛlen na. Ni mɔgɔ bɛ Panacée furaw la, Radio Nuru Kalabankura i b'a sɔrɔ yen, ani ka fara Radio Kayira ale ka réseau bɛ fan o fan, i bɛ Panacée fura k'o sɔrɔ yen. Kalanyɔrɔ dayɛlɛn bɛ Zerni na, kɛrɛnkɛrɛnna Yirimajɔ. Kalanyɔrɔ min n'a tɔgɔ ko École Kalifa, tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ sen na. École Kalifa Franco-Arabe. Denmansaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la. École Kalifa Franco-Arabe a hamina ni aw denw ladonko ɲuman ye. Hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année. Tɔgɔ sɛbɛn baaraw olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na. Franco-Arabe Kalifa k'a b'a da denmansa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye. O hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la. Hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, koro kɔnɔnaw hali dalalaw. Franco-Arabe Kalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la. ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma, ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Kalifa kan. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88. École Kalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman. An balimaw an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ. Kunnafoniw an b'a daminɛ an ka marabolo ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara. A ye tagali min kɛ jamana kɔfɛ ani funanŋɛlakaw ka ɲɛma o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Hamidu Dunbiya min y'an cakɛɲɔgɔn Isa Kaba Renouveau TV la, ale ye ɲininkali kɛ Hamidu la. Sera mun sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ olu filɛ nin ye. Sɔgɔma. Mbani sɔgɔma Isa. Hamidu Dunbiya parti yɛlɛma tɔgɔ la délégation dɔ bɔra Bamakɔ ka taa Faransikaw fɛ yen nɔ. Aw taara hukumu jumɛn kɔnɔ walasa an ka se k'a faamu? Bon, an bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. U bɛɛ y'i laminɛ. An bɛ nin baara in na depuis wagati jan. Parce que an ka politiki yeta yɔrɔ min na maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka s'u ma n'u ka kuma n'u ka masala. K'u ka lahalaw ta. A ka hakilinaw f'u ɲɛna k'u hakilinaw ta. Puis an bɛ se ka solution min sɔrɔ a la kuma dɔw la politiki sira fɛ kuma dɔw la hali k'a lase ɲɛmɔgɔw ma. An bɛ o baara kɛ. An nana o hukumu de kɔnɔ Faransi. N'an bɛ Faransi ta an kun ye États-Unis kɛ. Mali yɔrɔ caman fana na an bɛ nin baara in kɛ o de y'an se Faransi yan an ka baaraw la. Ayiwa aw taara yen depuis wagati jumɛn? An sera Faransi mara sera ne ɲɛ. Ale sera le mercredi. Ne sera vendredi. Donc an ye baaraw yɛrɛ daminɛ
vendredi don fait. Ayo, aw ka baara ninnu kɔnɔ aw bɛ ka maliyɛnw de rencontrer yalima a ye rencontre joli kɛ? An ye rencontre min kɛ a bɛ wɔɔrɔ bɔ an bɛ ka maliyɛnw de rencontrer an ye a daminɛ fɔlɔ an ye foyer mûrier an y'o foyer kɛ ani maliyɛnw ye ɲɔgɔn ye salle yɛrɛ min tun bɛ yen o fara kosɛbɛ an ye échange kɛ a masala la kosɛbɛ o kɔfɛ an ye foyer pantoise kɛ o fana na ani lɔnbidukaw an n'olu sigira an n'u kumana u ka dugu lahalaw kan an bɛ se ka min apporter an bɛ se ka conseil min d'u ma an ye o lase olu ma an ye meeting géant kɛ bourse de travail de Paris la maliyɛn caman nana sɔrɔ o meeting kɛnɛ kan an n'olu ye baara fana kɛ pour que ka se ka kuma jamana lahalaw kan politiki sira fɛ fɛn fɛn kan ka se ka kɛ an ye o baaraw kɛ an sera foyer dɔ fana na kunu foyer fila tun b'an bolo an ye kelen kɛ an ye foli kɛ an ye mɔgɔ ka lahala taw la foyer laban an ser'o de la Ivry-sur-Seine an ka baaraw daminɛlen maa dɔw nana ka na an ka baara perturber donc o y'a se an ma se k'o baara kɛ ka se a dan na. An bɛ fɛ k'o yɛrɛ de faamu k'a sɔrɔ kɛ karidenw a yera bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko aw balila aw ka baara la yɔrɔ dɔ la ko in kɛra cogo di? Ko kɛra cogo min na anw nana an ye nin baara ninnu na a b'a to fɔlɔ mɔgɔw ka don salle kɔnɔ mɔgɔw donnen salle kɔnɔ anw donna ka na ka baara daminɛ mara y'i installé ne yɛrɛ an bɛɛ tun bɛ yen donc a ma mɛn an bɔra ka dɔw mankan mɛn couloir kɔnɔ d'abord u bɛ ka mɔgɔ minnu bɛ ka na meeting kɛyɔrɔ u bɛ k'olu bali k'u ti na et puis u nana da bloqué k'a fɔ mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don k'u bɛ na ni violence ye neniw ani fɛnw bon maliyɛnw yɛrɛ dama tun bɛ ka se ɲɔgɔn ma parce que minnu tun bɛ meeting kɛyɔrɔ la olu ko meeting bɛ kɛ k'u kelen ta tɛ foyer ye minnu fana bɛ kɛnɛ ma olu fana b'a la meeting bɛ kɛ donc il me semble que mɔgɔ dɔw o de y'u bila nin baara in na an t'a dɔn minnu don donc an ye min jateminɛ anw nana maliyɛnw ka lahala de ta an nana dilanni de la an mana tiɲɛni na bon k'a fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ dama ka kɛlɛ k'anw to yen an ko o tɛ ko ɲɛnama ye donc yan'o ka kɛ a ka kɛ kɛlɛ on a annulé le meeting bon comme u bɛ ka se ɲɔgɔn ma polisi welela pour que ka se ka bɛɛ la disperser a kana kɛ yeta ye parce que lahala ɲuman tɛ an ka jamana ma maliyɛn ye maa muɲuni ni fɔlɔ maliyɛn ye maa basigilen ni fɔlɔ et maliyɛn humanisme bɛ maliyɛn na hali n'a ni mɔgɔ ka hakilina tɛ kelen a tɛ sa ni violence ye sinon yan'a anw ka taa an ye menaces mɛn mɔgɔ dɔw y'a fɔ an ɲɛna a tɛ se ka kɛ aw ka meeting bɛ sa o tɛ parce que aw ye baara fɔlɔ minnu kɛ u ɲɛna a ka di dɔw ye k'a jira k'a fɔ ko mali politiki mɔgɔw rejetelen don bon aw ye baara minnu kɛ mɔgɔw bɔra ka na o lamɛn a man d'u ye u b'aw se k'aw ka baara saboter mais an ko an bɛ taa an ma d'a la k'a fɔ ko maliyɛn dɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ se ka violence bila u kun na k'a fɔ k'u b'u maliyɛn ɲɔgɔn bali u k'u hakilina fɔ ou bien k'u maliyɛn ɲɔgɔn wɛrɛ bali ka mɔgɔ wɛrɛ ka hakilina fɔ donc o baara in kɛra ten cogo de la. Mais ni fɛngɛ ninnu kɛlen kɔ aw yɛrɛ ye leçon jumɛn tiré a la baara bɛ continuer wa? An ye leçon min ni kun y'an ka meeting laban de kun don France mara bɛ continuer ka taa Madrid an ka meeting laban an ka fɛn rencontre laban yɛrɛ de kun don foyer milieu kun y'an ka laban de ye a kɛra laban in de la maintenant on a eu les opportunités an ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ nin ko kɔfɛ dɔw ye vidéo yɛrɛ kɛ k'a revendiquer k'u y'a dilan n'a ka d'an ye an bɛ se ka plainte s'u ma Faransi kɔnɔ k'u lase problème ma mais on a décidé que an tɛ taa o niveau la maliyɛnw de don peut-être dɔw ma faamuyali kɛ an ka jamanadenw de don anw bɛ dilanni de la an b'an ka faso ko de la anw yɛrɛ taara yen nɔ an y'u ye condition dɔw la u hinɛ yɛrɛ y'an caman minɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu hinɛ y'an minɛ an y'a ye vraiment mɔgɔw bɛ condition mun na a ka gɛlɛn donc a ka gɛlɛn an tɛ fɛ ka problème se mɔgɔ ma on a décidé vraiment ka nin ko la avancer nous on continue avec notre travail on est satisfait de la tournée an nana an ye maliyɛnw lamɛn an y'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ fɔ bɔlɔlɔ kan maliyɛn minnu bɛ yan nɔ u caman ye faamuyali kɛ dɛ u ye faamuyali kɛ u bɛ mɔgɔw faamu hakili sigilen don ba sigilen don donc mɔgɔ damadɔni tɛna se ka na kɔnɔ baara bɛɛ kɛ fu ye k'a fɔ k'a ni image kolon bɛ taa de la diaspora on a fait la tournée les images existent et ça s'est très très bien passé. Ayiwa ka message ci aw kanubagaw ani aw ka tɔndenw ma Mali ni fan wɛrɛw fɛ k'u rassurer ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye parce que a kuma cayalen don Bamakɔ bi.
ou l'a rassuré qu'à faut tout s'est très bien passé. Politique quelle est le dos? Ni adversaire politique ou bila ou ba essayer ka au ka bara tien au boulot. Mais ne le sommes min ka wulili min da malien kan. Ambe wati mina mali mokoteni na. Nyebe da malien la violence là. Ibe violence damine do ita lavando. Tiens. Mali be kelebe nord la kelebe centre la na yo mo chien nyokon koro. Ka la tani violence a mai jamana ma. U ka sabali u ka intérêt personnel ou bla greffe u ka hina jamana ina. Mali segena de malion segena u ka hina u ka fanga ko kele. Anu ka wari u poshi u ka wari mo mi wari duma u kama ka malion fitna nyokon greffe. Ko ala be ni ye fɛn o fɛn kɛ mɔgɔw la ala b'a sara i la mɔgɔw ɲɛ ala ɲɛ bɛ bɛɛ la dɛ donc k'a fɔ vraiment u ka jamana in to yen a ka basigi u ka maaw to u ka kuma u ka maaw to yen bɛɛ k'i ka hakilina fɔ o de bɛ jamana la taa ɲɛ a caman bɛ video la u sigilen bɛ dugu de kɔfɛ n'a ɲagamina Bamakɔ olu tɛ bɔ foyi kalama k'u sigi u ka téléphone kɔfɛ ka mɔgɔw la inciter à la violence qui s'arrête u ka sabali parce que ala t'a t'u kɔ la ni ye jamana o jamana Mali ye jamana barikama de maa o maa ye maliyɛnw kun kari ɲɔgɔn na ala t'a to i la donc a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka segin à la raison u kana maliyɛn wɛrɛw bali u ka taa maaw lamɛn u kana violence kɛ nin tɛ image ɲuman ye Mali ma an bɛ Mali ko de la an bɛ maliyɛn de an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn kanu an ka hakilinaw tɛ se ka kɛ kelen mais qu'on apaise parce que nin bɛ ka ne siran tɛ ka kɛ yɛlɛma yɛrɛ kama campagne bɛ se ka dayɛlɛ fɛn wɛrɛw bɛ se ka kɛ ni mɔgɔw ni banna ɲɔgɔn ye ten fo ka taa se violence ma o ye mɔgɔ siran mais an yafara minnu y'a kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ni image kolo ɲɔgɔnna k'a fɔ ko maliyɛnw de ye nin kɛ nin ye kumasulu ko ye minɛn dɔ jɛngɛnna a ma bɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ami an b'i fɔ Amidu ka ala k'aw ɲuman segin merci an balimaw Sanfili Garabali u ye wele bila kunnafonidilaw ma ni ka ɲɛfɔli kɛ Sanfili Garabali yɛrɛ bɛ lahala min na sɛrɛla min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ko n b'an ka tradition mɔgɔw fo ne denw no mɔgɔ t'i den bila baara si la ka sɔrɔ k'a fɔ k'a ye ka fɛn kɛ k'o ka kolo Asimi ne kɔrɔmuso den de an fɛ san y'a faamu an bɛ ala ɲini u fɛ y'a faamu u ka sabali an ye fantani kule dama ne Garabali kɔnɔ yan min bɛ bɔ sɔgɔma fɛ ka na taama t'a kun a bɛna dahirimɛ ɲini a ka taa kaso n'i y'a sigi yan Garabali sigi mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ i t'a mɔgɔ saba sɔrɔ a ko min y'a ta ka na n'a ye ka n'a don a na n'i y'a sigi mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ i tɛ mɔgɔ saba sɔrɔ a ko min y'a ta ka bɔ a so ka n'a don a na ka sɔrɔ k'a fɔ a ye t'a dun a bɛ de wuli sɔgɔma fɛ ka na wari ɲini yan an b'a la an denw b'a la an mɔdenw b'a la kin sekin bɛ Bamakɔ kɔnɔ quartier sekin bɛ yan a bɛɛ siri ni Garabali in na a n'a nɔfɛ tɔ mɔgɔw ne bɛ Garabali kɔnɔ ne bɔ san ne bɛ Garabali kɔnɔ a san 35 bɔ bi ne bɔ ni bagan san kana i kan ka mɔgɔ jugu ko min fɔ nin Garabali kɔnɔ yan tɛ dɛ ni ne sɔmina mɔgɔ la an ka kalasɔrɔ sanfɛ kan na n t'i dɔn pe n bɛ mɔgɔw ɲini ka Garabali kalasɔrɔ la ne b'an ka kalasɔrɔ la san kalo 12 e mɔriku dɔn filɛ da la a jiginna sɔgɔma in na de ni mɔgɔ teri ye dɔrɔn n b'a fɔ aya ne a dɔn ma sɔrɔ mobili kɔnɔ i b'i jigin an tɛna ni y'a bada awa fɛn dɔ don an t'a fɔ nkalon don i y'a fɔ ma an t'a fɔ nkalon don jamana don fɛn bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ bi k'a fɔ ko bagan mɔgɔ tiɲɛrikɛ mɔgɔ bi don bagantigi fɛ an t'a fɔ a tɛ kɛ hali sini kɛnɛ i b'a sɔrɔ Garabali mobili 11 bɛ bɔ yan ka don Kinbarina a bɛ bɔ nin Garabali in kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ charger bagan nin na ka na mɔgɔ jugu t'a la k'a fɔ ko min ye don a mobili dɔ kɔnɔ ko dɔ y'a dɔn ko ka tugu ka na n'a ye o tɛ yen o t'a kɔnɔ an b'an ka tradition mɔgɔw deli u ka sabali an ɲɛ y'a fɔ ma an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ko ɲɛɲini ko ya wɛrɛ n'o tɛ Garabali wuli t'a seli sɔn ye dɛ Garabali wuli t'a seli sɔn ye a bɛ dɔ de fara a kan a bɛ dɔ de fara wari in kan ne ka cɛkɔrɔba hakili la Garabali bila ka bɔ yan y'a fɔ ma denmisɛnnin dɔ fana bɛ halaki tun o bɛ don ko in na denmisɛnnin dɔ bɛ halaki dɔ balo bi yan nɔ n'aw Garabali wulila ka bɔ yan o denmisɛnnin bɛ halaki o fana bɛ fara mɔgɔ jugu ninnu kan parce que o de bɛ kɛ jamana ye o de bɛ k'a juguya ka taa k'u ka sabali ne mɔri kɔ kɛnɛ ka kuma ka bɔ san
ne hasimu ne kɔrɔmuso den de ka bɔ santara la san a ba santara ka den de n b'a n'a jɛɲɔgɔn deli u ka sabali u ka sabali sanfili ne ka sanfili wuli a bɛ komi i ye ka mali bɛɛ wuli ne ka nin galaba de wuli bamakɔ tɛ dɛ i ye mali bɛɛ wuli deli u ka sabali ne ka kuma ye min ye a ka yafa n ma ala ka sanga ni Burkina Faso ale ye jamana maa ɲɛmaw u ka baaraw kɛcogo yasa Burkina bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo min na an ye ja dɔ sɔrɔ an bɛna min yira aw la min bɛna kɛ ja ye don nataw la Burkina Faso. Malimu, est-ce que mɔgɔ bɛ se ka capitaine son excellence est-ce que mɔgɔ bɛ se ka ka baara bɛɛ kɛ vidéo kɛla non ne ma da la a ye nɛbɛn quoi parce que n'i ko k'i bɛ capitaine ka baara k'i b'a bɛɛ kɛ vidéo kɛ ye masa min ye ala i b'i si bɛɛ kɛ caméra ɲɛfɛ Malimu ne kulera a kunu ka centrale nucléaire minɛn fɔlɔ minnu jiginna Burkina ko o images yira aw la an yɛrɛ ma tila o la fɔlɔ ne tilala baara la sisan sɔgɔmada in na ne wulila ne ɲɛ bɛ images ninnu de la ta aw ɲɛ bɛ construction kura minnu programme la nin ko ne bɛna kɛ ko waga 2000 Malimu ne yɛrɛ tile depuis ala ye nan sen ma da Burkina dugukolo kan ni nimisa bɛ ne la bi o y'o de ne bɛna voyage min kɛ Afrique nin kɔfɛ ni ala yɛrɛ ka masaya tɛ foyi tɛ se ka ne bali Burkina la o kɔni o c'était d'enfance ye Malimu diɲɛ bɛɛ de bɛna wuli ka kana construction ninnu lajɛ ko waga 2000 Malimu mɔgɔw de bɛna yanajɛ komi Dubaï et puis ko baara ninnu bɛ ba moins de 4 ans aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Burkina bɛ Sanuru di capitaine ma mais yan'o Sanuru yɛrɛ ka laban ne dalen don a la capitaine bɛ Burkina wuli k'a jɔ parce que nin baara ninnu dɔw bɛ ban 24 mois bâtiment minnu man ja kosɛbɛ mais minnu ka ja olu bɛ taa san 4 la Sanuru dun mɔra sa ka di capitaine ma donc imaginez-vous hali n'o Sanuru dafara a bɛ continuer de capitaine à vie ne t'a dɔn n bɛna min fɔ balimaw ka sanga ni hiji baaraw ye Mali hiji soba a ɲɛma o ye Dr Abdul Fattah Sise ye ani an karamɔgɔ Suleman Tarawele u masalala u ka baaraw kan. Rabbil alamin k'i fo Tarawele kan ka filɛbagaw bɛɛ fo minnu bɛ k'an filɛ yɔrɔ bɛɛ la minnu bɛ Mali la Mali kɔ kan ka dugawu kɛ halisa Ala ka jamana basigi Ala kana ni ka jamana kɔlɔsuma kana ni lafiya ni basigi ye jamana kɔnɔna na ka haminanko bɛɛ nɔgɔya. Amin. Depuis san fila saba hiji bɛ ka yɛlɛma voilà san wo san hiji bɛ yɛlɛma hiji bɛ ka anticiper hiji bɛ ka do taabolo kura la min b'a to hiji den ka se ka lafiya a ka hiji kɔnɔna na donc o kɔnɔna na an ye fɛɛrɛw caman ta min b'a to ka vraiment an ka se ka Arabie Saoudite ka condition ninnu bɛ an ka se k'u bɛɛ matarafa voilà i bɛ ka min fɔ peut-être que i bɛ ka kuma plateforme de kan voilà o ye ko plateforme parce que gɛlɛya kɛlɛ min tora an bolo min ma se ka ɲɛnabɔ o de ye plateforme ye o ye de ka kota tila agence ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra an bolo gɛlɛyaba ye san minnu tɛmɛna juruw cayara agence fana cayara donc an ye fɛɛrɛw kɛ pour que au moins an ka se ka tila nin bɛɛ la donc plateforme in an ye o de hakilinata ta ɲɛna k'a ka sariyaw bɛɛ sabati pour que a ka se ka kɛ nɔgɔya ye an bolo pour que an ka se ka kota tila agence ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi ma don a la o kɔrɔ bɛ di c'est-à-dire fɔlɔfɔlɔ an kun bɛ kota di agence man ten voilà bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ ka tila ni ɲɔgɔn cɛ donc o nana kɛ gɛlɛya ye cogo min na o ye agence de cayara ka cayara fo ka dama tɛmɛ en 2022 an ka agence kun ye à peu près 300 ani 47 2023 o kɛra 400 ani 70 ani 2 ou bien ni 8 comme ça. O b'a yira k'a fɔ ko caman farala kan. Voilà 2024 kɔnɔna na o taara fɔ 500 la donc san o san 100 ni kɔ de bɛ fara. Dɔ bɛ fara kan. 100 ni kɔ de bɛ fara kan donc maintenant an y'a jateminɛ k'a fɔ ko n'an taara nin cogo la tan 2025 a bɛ taa fo 600 ou bien 700 la ni san o san kota dun fɛn tɛ fara kan kota kelen in de bɛ yen 53 ani 300 ani 23 in o kelen de bɛ yen dɔ tɛ fara kan voilà agence fana bɛ ka caya donc an y'a jateminɛ fana an ye hakilinata min ta fana o hakilinata kelen in de bɛ jamana tɔ ninnu bɛɛ la pour que a se ka hiji
o hakilnata ye jimende ka hijito hijiden be munun bolo agence munun be hijiden be munun bolo donc ka hijito agence munun de bolo o fere ye jimende wala ambina ke électronique e ka hijiden yere hakke min bi bolo e ba do plateforme en kono ka soro amake gele ay donc ni hijiden hakke o hakke bi bolo e be se ka do e ka plateforme na ni ani sharia munun binata e ba ka o sharia konnana donc ka foko hijiden be ne bolo ne masaya kota soro an b'a fɛ o kuma de ka ban Mali la pewu voilà n'o kuma bɔra bana Mali la pewu ɲina 2025 kɔnɔ o kɔrɔ ye vraiment hiji baarakɛlaw o tɛna gɛlɛya foyi sɔrɔ hiji baara la parce que n'an y'a jateminɛ ne y'a f'i ye ko 2024 in kɔnɔ agence taara fo 500 ni ko la et 500 ko n'i y'a jateminɛ o 500 ko in i t'a sɔrɔ 300 an ka ya jati yɛrɛ la an ye 300 ni ko de jateminɛ ulu yɛrɛ kota bɛ d'u ma k'a sɔrɔ o tɛ hiji organiser min mɔgɔ b'a la voilà donc o man ɲi parce que n'o kɛra dɔrɔn a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye a bɛ kɛ gɛlɛya ye hijiden yɛrɛ kan donc vraiment an y'o hakilinata in ta pour que hiji ka se ka nɔgɔya hiji baarakɛlaw bolo ne hakili la alhamdulillah a faamuna fana parce que o baaraw fana bɛ ka kɛ n'a bɔra sira fɛ n'ala sɔnna inshallah baara bɛɛ bɛ kɛ a bɛ kɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ vraiment gɛlɛya foyi ma k'a la an kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ ta pour que nin baara in bɛɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ a sariya kɔnɔna na ani sariya minnu bilala an don sen kan an ka kɛ o sariya kɔnɔna na ka sɔrɔ vraiment gɛlɛya ma k'a la donc o de ye an ka hakilinata ye o de ye gouvernement de la transition yɛrɛ ka hakilinata ye o y'an dɛmɛ baara min na parce que ni sariya in a taara fo conseil des ministres la voilà donc k'a fɔ ko fɛn min don a kɛra ten nɔ kosɛbɛ parce que bɛɛ de y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin ye gɛlɛya ye fo an ka bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ n'an bɔra a kɔnɔ alhamdulillah n'ala sɔnna inshallah fɛɛrɛw kɔrɔ minɛ parce que déjà comme e y'a fɔ i ka kuma daminɛ na k'a fɔ ko hiji baaraw daminɛ wa hiji baaraw daminɛ Arabie Saoudite yɛrɛ ye hiji baara daminɛ k'a sɔrɔ hiji yɛrɛ hiji min tɛmɛna kɔrɔlen 2024 yanni o hiji yɛrɛ ka ban yɛrɛ wala Arabie Saoudite ye 2025 baaraw daminɛ parce que depuis ka hijidenw yɛrɛ to Mina u ye délégation bɛɛ wele Mina yɛrɛ u ka palais ba dɔ kɔnɔ ka cérémonie ba dɔ kɛ ka jamana bɛɛ ka kota d'a ma ka chronogramme di chronogramme ye o ye ka programme dɔ di ma k'a fɔ ko bon ni ɲina baara 2025 baara a kan ka bɔ nin sira in de fɛ a kan ka daminɛ nin waati in na ka ban nin waati in na voilà o waati kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko bon an ka jateminɛ k'a fɔ ko 2024 baara a daminɛna bi donc o hukumu kɔnɔna na de an nana yan ka na lancement kɛ 19 septembre. 19 septembre 2024. Voilà, ni a jateminɛ vraiment bɛɛ b'a fɔ ko bon an ye lancement kɛ joona an ma lancement kɛ joona an kan ka lancement yɛrɛ kɛ depuis dɔgɔkun 2-3 dɔrɔn hiji baara bannen kɔfɛ hiji baara in kɔfɛ i kan ka lancement kɛ kosɛbɛ donc ne hakili la a faamuna parce que bɛɛ bɛ ka jateminɛ jamana tɔ ninnu fana bɛɛ bɛ ka lancement kɛ voilà donc k'a fɔ ko bon hiji bɛ ka yɛlɛma hiji bɛ ka anticiper an tɛ hiji cogoya kɔrɔ in na k'a fɔ ko fo ni sunkalo sera ou bien ni sunkalo tɛmɛna de hiji baaraw bɛ daminɛ o bɔra hiji la a mɛnna donc nin tɛ hiji baara ye tuguni hiji bɔra o kɔnɔna na hiji bɛ daminɛ depuis hijidenw bɛ mabɔ Mina yɛrɛ hiji baaraw bɛ daminɛ o baara la donc lancement bɛ kɛ ni lancement fana kɛra n'an nana an bɛ inscription daminɛ e y'a jateminɛ alhamdulillah an ye lancement kɛ an ye inscription daminɛ hijidenw b'u ko tɔgɔ sɛbɛn sisan n'i y'a jateminɛ n'i taara dugu ma i bɛ taa sɔrɔ hijidenw bɛ salle kɔnɔ u bɛ ka formation kɛ alhamdulillah formation fana daminɛna donc o formation in fana a bɛ continuer pour que hijiden yɛrɛ a ka se ka hiji faamu pour que hijiden yɛrɛ a ka se ka hiji kɛ nɔgɔya la donc formation daminɛna depuis dɔgɔkun 2 sisan formation daminɛ formation fana bɛ continuer et formation in fana a bɛ kɛ hijidenw bɛɛ de ye k'a fɔ ko nin ye privé ye nin ye gouvernement ye o t'a la maliden bɛɛ de ye formation in bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ formation kɔnɔna la donc o baaraw in fana inshallah n'ala sɔnna o bɛ to sen kan parce que hijiden n'a ye hiji faamu hijiden n'a ye hiji kalan k'a dɔn k'a bɛɛ faamu min kan ka kɛ a b'a ka hiji bɛɛ kɛ nɔgɔya la a b'a bɛɛ faamu Arabie Saoudite yɛrɛ bɛ o hakilinata de la an fana bɛ o hakilinata de la pour que an ka se ka hiji baara nɔgɔya hijiden ma. Ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maa o maa maa mun b'u ka mɔgɔw bila ka taa hiji la ka sɔrɔ tɛ hiji yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ ɲuman dɔn?
o kɔni gɛlɛyaba de maa o maa n'i taara hiji la k'a sɔrɔ i ta kun dɔn i bɛ taa hiji la k'a sɔrɔ i t'i yɛrɛ ta kun dɔn k'a fɔ ko i bɛ taa mun de la i tɛ yala c'est comme si i bɛ ka bato kɛ i t'a dɔn yɛrɛ min bato min dɔ fɔlɔ parce que hiji ye fɛnba ye fɔlɔ an ka an mɔkɛw minnu taara hiji la k'a sɔrɔ nin waati in ma se o bɛ se ka san 1 san 2 yɛrɛ kɛ yanni ka taa hiji la olu bɛ hiji valeur dɔn hiji ye fɛnba de ye ni pour que ka se ka kɛ fana ka kɛ ka ɲɛ f'i ka kalan k'a dɔn surtout n'i y'a jateminɛ comme y'a f'i ye an ka quota nombre o ye 17 ani 100 ani 23 17 ani 23 min bɛ taa fara mɔgɔ miliyɔn hirikɛ kan yɔrɔ kelen na waati kelen na f'i ka ɲini k'a dɔn min ka kɛ min wala et puis encore pour que i ka bato yɛrɛ bato min b'i ka bato cɛ min b'i ka hiji cɛ parce que hiji ye siɲɛ kelen de ye i ka ɲɛnama kɔnɔ voilà n'a fɔra ko i bɛ chance sɔrɔ ka taa surtout musaka min bɛ bɔ musaka fana ka bon donc hiji musaka ka bon k'a fɔ ko bon vraiment i bɛna bɔ yen ka taa yen ka segin ten don de b'a kɛ 5 millions na voilà donc maintenant n'i y'a jateminɛ donc nin bɛ gɛlɛyaw ye fo a ka fo hijiden yɛrɛ parce que an ka baara bɛ hijiden yɛrɛ de kan an ka fɛn bɛɛ bɛ hijiden yɛrɛ de kan an b'a fɛ hijiden yɛrɛ ka se ka dɔn k'a fɔ ko bon vraiment an bɛ ka baara o baara kɛ an bɛ ka kɛ ale yɛrɛ de ye donc hiji baara bɛɛ bɛ hijiden kan fo hijiden ka hiji faamu fo hijiden ka hiji kun dɔn. An balimaw an bɛ taa jamana kɔfɛ an seera minnu sɔrɔ ka bɔ olu la olu filɛ nin ye. Iran jamana ye mugu fili Yahudiya jamana Bani Israila ka a kɛra sababu ye Yahudiya jamana Bani Israila surasiya ɲɛmaaya so a surasi ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan teliya la. Iran surasiya y'a yira k'a fɔ u ye mugu minnu fili Yahudiya jamana Bani Israila ka tajuru sara de kun don ni u minnu jɛna Yahudiya jamana Bani Israila surasiya fɛ kɔsa in na bande Gaza Palestine ani Liban o tajuru sara bere don mankan ma kɔtigɛ Yahudiya jamana Bani Israila dugubaw rɔ dugubaw minnu bɛ i n'a fɔ Tel Aviv Ashdod Haifa Beersheba Jerusalem Beitul Maqdis bɛ yɔrɔ min o tile bi yan fan fɛ ani Palestine bande Gaza Yahudiya jamana Bani Israila cogo mɛ o yɔrɔw minnu na maaw bananen donni ni tali ka taa n'u ye lapidaniso la o mobiliw mankan de kun bɛ fa bɛɛ lajɛlen Yahudiya jamana Bani Israila kunnafoni njarinzira dɔ ko Jerusalem Post o y'a jira k'a fɔ Iran jamana ye mugu 400 ɲɔgɔn na de fili Yahudiya jamana Bani Israila kan wa mugu ninnu dɔw sera Ashkelum danga damo Yahudiya jamana Bani Israila worodugu yan fan fɛ k'a digi tile bi yan fan kan Yahudiya jamana Bani Israila maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ma da la ni Iran jamana surasiw na mugu wɛrɛ fili ko jamanadenw minnu jɔrɔn kun bɛ ni olu kun bɛ ka dogo yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la k'u bɛ se ka bɔ sa o kuma kɛlen la Joe Biden Ameriki jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ a ye diɲɛ di Ameriki surasiya ma ni Iran jamana kɛra mugu wɛrɛ fili fɛn ye Yahudiya jamana Bani Israila ka u ka gosi sani dugu cɛ Ameriki jamana ɲɛmaa kɔrɔ Donald Trump min bɛ ka fanga ɲini sa ale ko nin ko min kɛlen filɛ nin ye Iran ni Yahudiya jamana Bani Israila cɛ a kun bɛ se ka bali ka kɛ nka fanga min bɛ Ameriki jamana kunna bi o ka laɲini dɔ ye hali bi o fan kun kelen kunga nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna k'a lase aw ma balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ k'a sɔrɔ baara in ye jɛ ka baara ye an n'an cakɛɲɔgɔnw cɛ an bɛ foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw ɲin'a fɛ ja in a ka cari kosɛbɛ wasalam. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni laki ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. n balimaw hiji tɛ taa danaya ko hiji ko la danaya sabati yɔrɔba dɔ ye agence kuba voyage n balimaw nin ye tare agence kuba voyage wulila jeliko la agence kuba voyage ka bulonda dayɛlɛn aw ye sabula hiji 2025 campagne ko ni o lancera wulukuma dɔn o ka fisa ni sen ka di ye o tuma na sa n balimaw an minnu b'a fɛ ka taa hiji 2025 la agence kuba voyage ka bulonda dayɛlɛlen don aw ye agence kuba voyage ko ka aw ladɔnniya k'a d'a kan u ye wasa don karamɔgɔ jɛlenw de kan minnu bɛ hiji dɔn fo k'a donna kari ka fara dɔgɔtɔrɔ jɛlenw kan minnu b'u hakili to aw ka kɛnɛya ko la a ka hiji baaraw bɛɛ lajɛlen na mɛn da o ye mɛn tigila ye a tiɲɛni yɛrɛ la kaban nana ne ye baara nin taabolo cogo min na ba taabolo in diya kosɛbɛ yɛrɛ de barisa baara ɲuman a bɛ organisation bolo n y'a ye k'a fɔ kuba voyage mɔgɔw expérience kama u ka baara organiseren no ka ɲɛ fo ka taa fɔ alhamdulilayi wallahi ne kɔni sewara u ka baara la vraiment n kɔntana kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi ala ka u ka baara taa ɲɛ ala ka barika d'u ka baara la a tɛ tɛmɛ nin ka bonya ye karama fɛn bɛɛ hali ni ma don ekɔli la n'i taara u ka agence la ka taa kuru yɛrɛ ta i bɛ faamuya sɔrɔ a la wallahi bonya da k'an bɛrɛ bɛrɛ an nana fana k'an dɛmɛ k'an ka minɛ bɛ ɲini k'a d'a ma nin kɔni ni ala sɔnna a ma ne ka maa ma n'a bɛ taa maga a bɛ taa kuba voyage fɛ wallahi wa agence kuba voyage ɲɛmaso ko k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u bɛna tirage belebeleba labɛn u ka hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ mai kalo tile 5 san 2025 maison de haji la ni hijiden min garisɛgɛ farati hiji biye kelen bɛ d'o ma o k'o di a limana d'o ma a ka hiji kɛ fufalaki o tuma na sa an balimaw an minnu b'a fɛ ka taa hiji la walima umra la walima aw mago bɛ billetterie de la ka taa diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na walima aw mago bɛ transfert d'argent de la i bɛ se ka wuli ka se agence kuba voyage jabala la Bamakɔ kura a bɛ ni Modou Konate place au MVS walima i bɛ se ka nɛgɛjuru sira banba kuba voyage PDG 20 22 19 06 71 24 24 24 64 56 56 56 i k'a dɔn ni yiri bonyana a bolofara bɛ caya agence kuba voyage san o san gɛrɛ kura bɔ Moti agence dayɛlɛlen kɔfɛ aw ye agence kuba voyage ye agence kura dayɛlɛ aw ye Sikaso aw minnu bɛ jamana kɔrɔɲa fan fɛ walima a cɛmancɛ ɲa fan fɛ Moti bolofara bɛ aw tugu kɔrɔ walasa k'aw ka ciw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ hijiko la walima u ka nɛgɛjuru sira 76 12 63 50 walima 66 95 54 29 aw minnu bɛ Sikaso mara la a ye wuli ka se Sikaso agence ma sabula u sigilen don k'aw kɔnɔ walasa k'aw ka hiji baaraw ko bɛɛ lajɛlen kɛ lafiya kɔnɔna na walima i bɛ se ka nɛgɛjuru sira banba 76 37 31 33 77 69 81 18 agence kuba voyage ala la yiriba bolofara caman